Maître Moustapha Cissé n'ale cakɛda ɲama ye mun ɲɛsin no kalafiliw ma a ye kunnafonidilaw wele bi ka taa Bamako Centre international de conférence de Bamako la mun ye jaabi kunfɔlɔw ye ka u da u tulo kan. Maître Moustapha Cissé. La Commission nationale de centralisation reçoit les procès-verbaux. An ye kulu min sigi kalafiliw kɔfɛ ale bɛ jaabiw sɔrɔ ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Olu kɔni u bɛ bila enveloppe kɔnɔ mun datugunen don wa o jaabi minnu bɛ na an bɛ olu ta ka u sanga minnu fana bɛ fɔ an ye nɛgɛjuru sira fɛ ani minnu bɛ bila an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ. An bɛ don min na ko bi an ye baara min kɛ ani jaabi minnu kɔni sera an ma an bɛ se k'a fɔ ko mun kɔni ye kalataso 24,000 ye an ka baara kɔni a sera o bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ kalataso bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ o ye kalataso 24,000 ani 416 ye. Moustapha Cissé olu ka jateminɛ ye mun yira bidonya in na a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Ce stade de la centralisation des résultats. An ka nin kulu in kɔni an ye jateminɛ min kɛ kalan min filila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛmɛ sara la n'i y'a ta k'a lajɛ maa 38 o de ye kalafili nka nin jaabi min filɛ nin ye o ye dimanche kɔni mun ye kalafili min kɛra o ye o dɔrɔn de ye wa dɔ bɛ se ka fara a kan sabula baara bɛ sen na a ma tila wa mun ye sɔrɔsiw ka kalafili ye mun kɛra juin kalo tile 11 o ma fara a kan fɔlɔ n'olu bɛɛ farala a kan a bɛ se ka kɛ a bɛ tɛmɛ 38 na. U ka baara kɔni u y'a yira k'a fɔ a jɛnna cogo cogo a kɔni a jaabiw u b'a di ka bɛn jumadon ma juin kalo tile 23 i n'a fɔ a bɛ kalafili o sariya sun o kɔnɔ cogo min na. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.